Vive Ségou. Vive le Mali. Vive l'unité retrouvée de mon peuple. Vive l'Afrique. Sur ma gauche, vous avez mon fils et mon père en même temps. Adama Keïta Kora. Aussi, un maître d'Ungoni, un autre fils, Asaba Dramé. An filɛbagaw ni an lamɛnbagaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma bi ye ntɛnɛn ye février kalo tile 5 san 2024 Segu ntɛnɛnnakaw an bɛ olu fo sabula misiriba da la nin waati na min ye Segu ntɛnɛn ye nin y'ale sigi waati ye fɛrɛkɛnɛ ale kun cɛra bi sɔgɔmada in na an bɛna kunnafoni dili daminɛ ni basigi ni lafiya kɛra n'an ye kuran sɔrɔ tile kɔnɔ siɲɛ 2 page Facebook ale ni YouTube sanfɛ an'an ka compte WhatsApp radio partenaires kurantigɛ ale ni an ka baara yɛlɛmaw o de tun y'a to an tɛ se ka kunnafoni di sɔgɔma ani wulada fɛ nka bi n'Ala sɔnna ma an bɛna an gɛlɛya ka a baaraw k'olu daminɛ k'u sigi sen kelen kan yaasa aw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na bi sɔgɔmada in na kuma fanba bɛ tali kɛ Mali basigi bɛn ni kelenya o kuma min bɛna sigi sen kan an bɛna an da don o la wolomasiri tabaw ka wuli ka jɔ ani minisiri minnu taara Kidal la u ye baara minnu kɛ an bɛ dɔ fɔ o la Kokan kiwarew la Macky Sall b'a fɛ ka coup d'état k'a yɛrɛ la wa o ɲininkali o to min bɛ yen sabula an ɲɛ bɛ min na bi o b'a jira k'a fɔ ko ale b'a fɛ k'a yɛrɛ bɔ fanga la pewu kalata tɔ tolen dɔgɔkun 3 ye yɛlɛma a y'o kɛ Mali ndulatilaw olu sen bɔra kan na ala ko tɛ dɛ maako don an kana da an kana foyi da ala ko nin ko in na baara de ma kɛ ɲɛngoya ni hasiriya ni bɛnsɛngɔnintiya ni namara min sigira sen kan Mali kɔnɔ yan kabini utu kalo tɛmɛnen o kɔlɔlɔ de ye nin ye Mali de la supporteru b'a fɔ ko k'u supporter ne ma deli ko o ye supporter kɔrɔ n b'i senkɔrɔma dondo ni n ka nafolo ni n ka musaka ye nka ka taa supporter kɛ fo ale de k'i jigi da faso kan an k'o lajɛ o fana ka fali supporteru ka ɲini minnu b'u ka nafolo n'u ka musaka don a la ka taa baara kɛ a kana kɛ ka maaw cɛ ka taa n'u ye ko ka t'u balo an bɛ supporter dɔ min ye ale de bɛ don équipe jigi kɔrɔ ale de bɛ nafolo di ale de b'a ka fɛnw di an ye mun ye an ka maakɔrɔw la yan minnu bɛ supporteriya kɛ f'a dɔw ka nafolo banna k'u to a la ala ma hinɛna amarindaw la olu y'o de kɛ Modi Sidaw Badlabugu u y'o de kɛ maa caman bɛ olu ye supporteriya kɛ ten k'u ka tɔn kanu ta nka k'i cɛ ka taa n'i yɛrɛ ye ko an ka taa e balo k'an ka tila ka taa ka bɔ ka kumaw fɔ k'a sɔrɔ nafolo dira an k'a lajɛ an kana kɛ supporter an ka kɛ supporter yɛrɛ ye mun b'a to jamana bɛ nafa sɔrɔ nin ye an donkan ye bi ni ala n'a kira sɔnna ma nin waleya ninnu tɔw bɛɛ lajɛlen an bɛna ninnu fɛsɛfɛsɛ tile kɔnɔna na an ka kibaruya nataw la sabula sɔgɔmada in na ta an senna ka teli kosɛbɛ ka kɛ ni ko a n'a cogoya ye i n'a fɔ an y'a fɔ an na cogo min wolomasiri tabaw ka kumalasela n'o o ye diriba maaw ye u y'a jira k'a fɔ ko armée ale ka wulikajɔ dɔ sen fɛ min ka dugu ka Mali fan bɛɛ lajɛlen lakana baara kɛ k'o y'a to nin kalo in tile 3 a n'a tile 4 u ye wulikajɔ dɔw boloda Aguelhok Tesalit ale ni Tenza Waten kɔnɔna na o wulikajɔ y'a to Tesalitikaw fɛ yen kilomètre 30 ka taa Tesalit ale kaɲakayan fan fɛ u ka dugu bɔda fɛ u ye maa dɔw ye olu tun bɛ camion dɔ kɛrɛfɛ n'o ye camion tan ye pick-up 3 o kɛlen don k'u lamini min ye moto kelen ye o bɛ a la siganama ninnu kɔni u ye olu kɔni tasuma bɔn u kan k'olu ka ko bɛɛ lajɛlen ban i n'a fɔ wolomasiri tabaw ka kuma b'a lakali cogo min na Tenza Watenkaw fɛ yen k'u sɔmina Bamanciwale n'u ka walekɛbaw dagayɔrɔ dɔ la pick-up kelen tun bɛ u bolo u kun dogolen don maa 7 bɛ yen sonsoli bɛ olu bolo u kun labɛnnen don kilomètre 46 ka taa min ye Tenza Waten ni Worodugu yan fan fɛ min ye firiyotugu kɔni ye k'u ka pankuru ye wulikajɔ kɛ ka taa tugu olu fana na k'u n'u bolominɛw bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen sa min ye chef d'état-major ye k'a bɛ dugudenw la dɔnniya k'a fɔ k'u k'u hakili kɛ kelen ye armée ka wulikajɔ a n'a ka cɛsiri min bɛ sen na ko fosi tɛna bɔ o la wa mun ye nin baara ninnu ye fana k'u bɛna to sen na yaasa jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ basigi ni lafiya minnu ɲinina o bɛ se ka na cogo min na o basigi ni lafiya kɔni o tɛ ka sɔrɔ fiyewu Masina mara la bi min ye Segu ɲɔnɔn kɔnɔna ye dugudenw caman bɛ yen Masina olu ma se ka taa dɔgɔjɔyɔrɔ la Bamanciwale kɛbaw kɛlen don ka na ba fan bɛɛ lajɛlen tigɛ
k'u ka bɔlɔw turu dangandaw la min ye kuru o kuru n'o ko k'a bɛ danga tigɛ ka taa sayikaw fɛ yen minnu bɛ taa dɔgɔjɔw la u y'a bɛɛ lajɛlen jɔ pewu gijokaw olu y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ka malo kannen bɛ u bolo balo b'u bolo nka k'a ta ka taa n'a ye segu dugu kɔnɔ walima ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ la k'o degun bɛ u kan finitigiw k'u b'a ɲini u fɛ olu n'u lamini jugu bɛɛ lajɛlen bi bamanci wale n'u ka wale kɛlɛ o kɛlɛ ka taa fɛɛrɛ minnu sigi u fɛ yen o ye k'a fɔ su fɛ u bɛna na jagaw minɛ jaga ninnu bɛ bɔ sagaw la a bɛ bɔ baw la a bɛ bɔ misi la a bɛ bɔ malo la wa k'a ta min ye gijo kɔnɔna na ka taa se fo tɔnbɔkutu n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na ni jugawale ni bamanci wale kɛlɛ kɛlen don ka n'u bɔlɔ turu ye bi min ye taa ni ka segu ye o kɛlen don k'a bɛɛ lajɛlen gɛlɛya o de la sayikaw ni masinakaw olu y'a yira k'a fɔ ko dɔgɔjɔ kɔni k'o kuma tɛ yen fiɲɛ tigɛlen don maaw la nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na sabula ni jugawale ni bamanci wale kɛbaw olu kɛlen don k'u ka bɔlɔw turu min ye farabugukaw ye u y'a yira k'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na k'olu yɛrɛ b'a ɲini gouvernement fɛ sa u ka bɔ farabugu dugu yɛrɛ kɔnɔ pewu yaasa u bɛ se ka lafiya cogo min sabula farabugukaw nin y'a san 4 ye olu kɔni bɛ nin dingɛ in de kɔnɔ yen balo tɛ se ka don ni balo bɛ don gɛlɛya bɛ a la finitigiw ye cɛsiri ni wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ nka halisa farabugukaw yɛrɛ ye balo min bɔ u yɛrɛ tɔgɔ la k'a fɔ ko u bɛ se k'o sɔrɔ cogo min m'o sɔrɔ gouvernement fana ye balo min ŋaniya n'u ye ko ka taa d'u ma m'a sɔrɔ o de la duguden caman y'a ɲini k'a fɔ bi farabugukaw n'olu ma bɔ a tɛ lafiya fiyewu olu kɔni ka lafiya bɛ min na o ye u bɔli ye o hukumu kelen de kɔnɔna na ŋunuŋunu bɛ k'a yira k'a fɔ min ye nijugawale ni bamanci wale kɛbaw ye u y'a yira farabugukaw la u bɛ se ka to yen nka u k'u tɛgɛ nɔ bila sɛbɛn na sɛbɛn min b'a to u n'olu bɛ bɛn u tɛna na se u ma u b'a to u bɛ se k'u ka taa ni ka segiw kɛ farabugukaw kɔni ko petu olu ma sɔn o ma fiyewu menakakaw fɛ yen baloko dɛsɛ o bɛ ka kɛ min ye sifinw ka tɔn ye dugudenw tɛ jɔkulu olu bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan kununko ka nkamu da k'a ɲɛfɔ u ka dugu maaw ɲɛna min ye ɲɛmaaw ye k'a yira k'a fɔ bi ko balo sɔngɔ gɛlɛyalen don kosɛbɛ menaka n'a lamini bɛɛ lajɛlen na min ye balo mara yɔrɔw ye olu bɛɛ lajɛlen datugulen don degun kɔni bɛ ka don menaka dugu yɛrɛ kɔnɔna na dugu min bi ni lamini maa caman y'a sigiyɔrɔ bila ka na a kɔnɔna na gouverneur ye layidu ta k'a fɔ ko min ye welewelema min kɛlen filɛ duguden tɔnw fɛ a bɛna na a lase bɛɛ lajɛlen ma maaw bɛ se cogo min na k'a faamuya nka an o tɛ sa menaka yɛrɛ denmisɛnninw a n'a kafocogo n'a kabilacogo u ko ko musaka mun b'u bolo balo yɔrɔ minnu b'u bolo u bɛna na a lajɛ yɔrɔ cogoya min na u bɛ se ka o dalabila bɛɛ lajɛlen ye buyaki wɛrɛ kɔnɔna na min ye armée ye ale ye gosili kɛ yen buyaki wɛrɛ ale bɛ masina mara la u y'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ in kɔni kɛlen bamanci wale ni jugawale kɛbaw kɛlen don ka yen yɔrɔ bila kosɛbɛ armée ale ye lalawuruli minnu kɛ ani waati nata minnu na u bɛ baara minnu na k'o bɛ ka nɔbɔ yen min ye alatonakaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ɲinan kɔni fisara olu ma kosɛbɛ sabula u sera ka u ka balo n'u ka minɛnw sɔrɔ caman sera ka sira sɔrɔ ka se ka taa ni ka segiw kɛ u ka laɲini ye min ye masina mara fan tɔ bɛɛ lajɛlen sa nin ɲɔgɔnna ka se ka kɛ o yɔrɔ la dɔngɔnɔduguw fana na maaw y'a yira k'a fɔ ko hali bi bingalikɛlaw min ye waleya jugukɛlaw ye olu b'u sɔn kosɛbɛ olu ka dugu fanfɛla caman na laɲini kɔni ye min ye armée ye layidu min ta u ye k'a fɔ k'u bɛna wuli ka jɔ kɛ ka taa baaraba minnu kɛ u k'a jija olu ka teliya cogo min na an ye gijokaw ta fɔ gijo yɛrɛ dugu kɔnɔna na bi balo minnu sɛnɛni malo min b'u bolo baara minnu kɛlen don a caman gɛlɛya kɛlen don k'a sababuya kɛ u tɛ se ka bɔ n'an bɔr'o la sa an bɛna na bamako yan bamako bi kuluba faama sigiyɔrɔ la nɛgɛ kaɲɛ 10 waati min ye furancɛla fanga ɲɛmaa ye asimi ale ye laɲini min kɛ k'a yira k'a fɔ ko bɛn ni kelenya o kuma ka fɔ malidenw ni ɲɔgɔn cɛ jɛkulu mun sigira ni maa bayirika b'a kɔnɔ o jɛkulu bi ale b'a ka baara ta kulubakaw fɛ yen nɛgɛ kaɲɛ 10 waati ni ala sɔnna a ma min ye premier ministre kɔrɔ usumani isufu mayiga ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko pinochet ale ka banduru kan ka d'a ma a ka se k'a ka baara kɛ a n'a ka tɔndenw hakilinaba minnu bɛ yen sa ka se ka olu fɔ u bɛ se ka olu baaraw latɛmɛ cogo min bɛn ni kelenya u bɛ se ka na cogo min na kilali kɔnɔna na mobili dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu kɔni ye sira bila pewu sabula bi min ye basigibaliya ye ka bɔ gawo ka taa kilali ko o gɛlɛyalen don o hukumu kelen kɔnɔna na sa ministre de l'administration territoriale kiiri ministre n'o ye mamudu kasoge ye asa bajolo n'ale bɛ kɛnɛya ko ministre kunna docteur mariam mayiga n'ale bɛ kulubalilakaw ka sigi la olu bɛɛ lajɛlen taara kilalikaw fɛ yen bɛɛ lajɛlen taara i ka baara taabolo lajɛ min ye cmss ɲɛmaa ye isaka kone ka taa fara INPS ɲɛmaa kan usman karim kulubali olu n'u ka ministre fana taara u ka baaraw kan ka kɛ yɔrɔ min na dɔgɔtɔrɔsow maaw ma tɔpɔtɔ yɔrɔw min ye maa minnu bɛ sɛgɛnna fiɲɛbɔ la olu ka baaraw bɛ kɛ cogo min u taar'u ɲɛda nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan yaasa k'a dɔn k'a fɔ min bɛ se ka kɛ don nataw kɔnɔna na baaraba minnu kan ka kɛ nin ko kɔnɔna na kiiriko ta nasira fɛ mamudu kasoge ale fana ni maaw ye ɲɔgɔn ye min ye musow du denmisɛnninw ye olu fana ka ministre fana ye baara kɛ administration territoriale min ye kafotigiw ye jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo gouvernement ale tɔgɔla ye ale n'olu caman masalala
u bɛɛ lajɛlen tilara ka ɲɔgɔn sɔrɔ gouvernorat kɔnɔna na barosigi la barosigi min gouvernement ka laɲiniba ye min ye baara minnu bɛna kɛ kidali kɔnɔna na yiriwaliko ta nasira la maaw n'u bolominɛw la kɔlɔsili la u ye ninnu bɛɛ lajɛlen da u tulo kan u segintɔ sa gawokaw fɛ yen ministre de l'administration territoriale porte-parole du gouvernement jamanakuntigi tɔgɔla ale ye jɔnjɔn ta ka di sɔrɔdasiw ma sɔrɔdasi minnu joginna kɛlɛ la sɔrɔdasi ta ɲɔgɔnna olu kɔni ka jɔnjɔn dir'u ma min ye sɔrɔdasiw ye ani ministrew ani maa minnu bɛ yen n'olu ye maa mafalenw ye olu caman kɔni y'u bolo bila dumuni na dumuni min n'u ye dugawu don kɛ sa maa minnu filɛ nin n'olu joginna kɛlɛda la ala bɛ se ka nɔgɔya kɛ u ye cogo min o hukumu kelen fana kɔnɔna na kɛlɛdaga falen o tun bɛ Gawo kɔnɔna na min ye Gawo kɛlɛdagatigi ye Magan Alassane ale kan ka a jɔyɔrɔ labila n'ala sɔnna a ma wula fɛ an na perepere latigɛ di o ko in na a bɛ se ka kɛ cogo min na Mali kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen bɔli dɔ tun kɛra k'a fɔ ko Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko maaw ka bɔ an tulo b'a la k'a fɔ ko bɔli wɛrɛ bɛ yen juma nata in an kɔni bɛ min fɔ gouvernement mɔgɔw ye u k'a lajɛ u ka ko ninnu sigi bɔlɔ kelen kan minisiri min bɛ sifinw kunna ale ye welewelemada kɛ ko bɛɛ ka bɔ ko ka taa i ŋaniya yira o dugusajɛ musow ani du ni denmisɛnninw ka minisiri o fana ye musow wele monument de la paix la sisan weleli wɛrɛ fana filɛ nin ye ni gouvernement kɔni ye bɛ baara de la u k'a lajɛ u ka nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan maaw ka bɔ siɲɛ kelen a ka kɛ koba kelen ye min ka ɲi a bɛ dɔn min bɛ kɛ cogo min na nka bɛɛ ka bɔ i fan fɛ tan a dɔ ka jama bɛ dɔgɔya dɛ kuma tɛ bi ni maa mun ma wele min na o tɛ taa o la an ɲɛ bɛ min na premier ministre k'a jɔ a jɔyɔrɔ ni ministre bɛ e de ka yamaruya kɔnɔna na n'u bɛ baara kɛ dɔ tɛ se k'a fɔ dɔ ka bɔ yan fɛ cɛw ka bɔ yan fɛ musow ka bɔ yan fɛ denmisɛnninw ka bɔ yan fɛ réconciliation ka bɔ yan fɛ u k'u fara ɲɔgɔn kan k'a f'u ye u ka lebu b'a la dɛ kelen kelen bɔ nafa foyi t'a la premier ministre a k'a jɔ a jɔyɔrɔ ale de ye premier ministre ye ministre minnu bɛ ka weleli kɛ ko mɔgɔw ka bɔ a k'a f'u ye a tɛ kɛ ten u ka fara ɲɔgɔn kan u k'a kɛ kelen ye n'o tɛ dɔ laban bɛ taa i sigi jamalangolo jama tɛ bɔ dɛ a lebu n'a tɔgɔcɛn n'a mangoya a bɛ se ale gouvernement de ma wa ale de ye premier ministre ye bi a k'a jɔ a jɔyɔrɔ o baara in na a kana maaw filɛ k'u to yen ten k'u bɛ k'a kɛ k'u bɛ ka fɛnw kɛ non gouvernement kɔnɔna na maaw bɛ maa min dɔn o ye premier ministre de ye a k'a jɔ a jɔyɔrɔ n'an nana farikolo ɲɛnajɛ ko ta hukumu kɔnɔna na sa a mara ne malola o Mali supporters ma foyi sɔrɔ ka taa Mali lajaba Côte d'Ivoire ka video kɛ ka Mali neni ka Mali dɔgɔya ka fɛn bɛɛ lajɛlen fɔ Petrobama ye 2 millions de o kuma ma fɔ Orange ye 10 millions de o kuma ma fɔ maaw y'u bolo dukun ka di supporters ɲɛmɔgɔw ma o kuma ma fɔ aw tɛ se ka na o fɔ jamana kɔnɔ yan kuma tɛ yanni o cɛ aw ni ministre kumana ministre ye 2 millions 900 ta ka da aw ma ka tila k'a fɔ ye ni Mali taara final la a bɛ tila ka 2 millions wɛrɛ d'aw ma tuguni a gɛlɛyara dɛ amara nin bɛɛ ye min ye anw fɛ yan ni maa min bilara yɔrɔ min nafa min b'a la a b'o de lajɛ nka a kan ka baara min kɛ a t'o lajɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i bɛ ballontan histoire ta k'a lajɛ fan bɛɛ supporter kɔrɔ k'i jɔ a kɔkɔ kɔrɔ nka e supporter e ka tila ka taa ta charge la tuguni o tuma e bɛ mun ye équipe ye an ka kow la n'aw nacogo la u ka se ka faamu parce que bi an ka supporter ye supporter de ye faso de jɔlen d'u kɔrɔ n'i ye nin bɛɛ jate minɛ diɲɛ fan 14 fɛ an yɛrɛ kɔrɔbayara ka maaw to supporteriya la Badlabugu ala ma hinɛna Modi Sila la Stade Malien bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'a tun bɛ Stade Malien supporter Karonga Keita cɛ don dulacila kɔnɔ mais a y'a ka biɲɛ bɛɛ don joli b'a la supporter tɛ tɛmɛ o kan Segu Amarindaw mun y'a bin n'u ye wari de ta ka don sori kɔnɔnjiw mais bi n'a fɔra ko aw b'o la ko aw y'o kɛ sɔrɔ ɲiniyɔrɔ ye n'a kɛ sɔrɔ ɲiniyɔrɔ aw tɛ supporteriya la dɛ aw supporteri de don aw yɛrɛ de senkɔrɔma dondolen don sisan sa fo gouvernement k'a lajɛ CAN n'ala sɔnn'a ma min ye demi-finale ye o bɛ daminɛ mercredi don nɛgɛ kanɲɛ 17 Nigeria ale ni Afrique du Sud bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 20 Côte d'Ivoire ale ni RD Congo bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Amara mɔgɔw bɛ k'a fɔ ko Ala tiɲɛ don n'Ala ye min kɛ o ka ɲi Ala de b'a dɔn ale bɛ min kɛ an sɔnna o ma nka an yɛrɛ adamaden ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ yan tant que an bɛ ka ɲɔgɔn kojugu kɛ ɲɔgɔn na a ti wolo foyi la ni kɔlɔlɔ tɛ mois d'août tɛmɛnen na yan mɔgɔ ma se ka sɔrɔ Bamakɔ yan
balontan ko hukumu kɔnɔna ɲɛmɔgɔw la min b'a fɔ ko fédération président bɛ kaso la pour que élection ka segin ka se ka k'a kan sɛbɛn sugu bɛɛ donna ko ka a fɔ dɔrɔn ko cɛ bɛ kaso la mɔgɔ ma sɔrɔ fédération bɛɛ min bɛ se ka sɛbɛn kɛ k'a fɔ ko ouais bi an ka fédération président bɛ kaso la a ma sɔrɔ u y'u kuru a kan ka taa n'a ye ka taa élection kɛ ka cɛ to kaso la k'a sigi hali gouvernement yɛrɛ olu yɛrɛ ma se k'a fɔ ko a jɔn ko ala ni Mali tabiya ni Mali taabolo tɛ taa an bɛ tilennenya ni ladira min nɔfɛ o tɛ nin na a kɛra mun kama Amara ko yaasa an ka se ka taa Coupe d'Afrique la an taara Coupe d'Afrique la a wolola mun na tant que i bɛ Mali bɔlɔntan bɛɛ ta ne yɛrɛ entraîneur kɛ ka tɛmɛ bi ni cadeau bɛ ta wari de bɛ bɔ i den ka se ka jouer cadeau la i bɛ wari de bɔ i den ka se ka jouer junior la i bɛ wari de bɔ équipe nationale i b'a dɔn ɲinan min mankan cayara parce que gouvernement y'a décidé ka joueur ka wari virer u ka compte la donc sisan mɔgɔw bɛ taa nafa de ɲini o la don min na énergie ko kɛra ne k'u ma n k'u ka Mali fan tɔw bɛɛ lajɛlen lajɛ an ye énergie ye nka an ka fan tɔw bɛɛ lajɛ an ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ a ɲɛ kan maaw bɛ don baara la u ka nafa de kama wa u bɛ don a la baara dɔɔni ani ka jaabi sɔrɔ ka jamanadenw wasa de kama an ka bɔlɔntan bɛ nin dabolo la an bɛna segin a kuma kan dɛ kɔkan kibaruyaw la kalata tɔ tolen dɔgɔkun 3 ye Macky Sall ale ko sibiri tɛmɛnen ko élection ko a bɔra a dɔgɔkɔrɔ a ma la kɛ don fɔ koyi an bɛ ka min mɛn ŋunuŋunuw na u bɛ ka labɛn de kɛ yaasa fanga daraki ka taa kɛ ye fanga maa minnu bɛ n'o ye Sonko n'a ka maaw ye olu kana se ka se foyi sɔrɔ kalata la u nagakɔrɔmɔgɔ dɔ ka na min bɛna Faransi sago kɛ o baara de bɛ sen na Sénégal o wulikajɔ de filɛ sen na nin ye Macky ma nin kɛ wa dugudenw ma bɔ ka karili kɛ kunu wa u tɛ bɔ ka ɲagami kɛ wa fɛɛrɛ dɔ n'a sɔrɔ u n'a fɔ ko ka président ka mandat fana banna dɛ parce que sisan cogoya si la sariyaw la ale tun kan ka min kɛ kalo dɔgɔkun 3 o de b'u ni kalata cɛ février kalo tile 25 nata don ale ma se k'a kɛ o kɔnɔna na mun de bɛna kɛ sisan mɔgɔw bɛ muruti a nafɔmɔgɔw b'a bila mun bɛna na kɛ u b'a fɔ k'an ka fɛn dɔ sigi sen kan yanni kow ka ɲɛnabɔ o sigitɔ sen kan maaw de bɛna don ko in kɔnɔna na Amara k'a cɛ k'a bɔ a tigiw bolo ala ka Sénégal basuma ala ka Sénégal lafiya bɛn ni kelenya min ni u ka jamanadenw bɛ k'a ɲini ala k'a d'u ma nka min ye élection reporteri ye ani wɔlɔfɔw ka journalistes tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Segu u ko k'a ma balo olu la dɛ k'olu kun sigilen don ni nin ye sɔgɔmada in na kibaruya an b'o bila yan n'ala sɔnna ma ni kuran ma an dɛsɛ an k'o fɔ a la dɛ wula fɛ an na kibaruya wɛrɛ da aw ma nɛgɛ kanɲɛ 18 waati a k'an bɛn waati wɛrɛ. Imaku fama imakunde imaku fama imakunde sanu batigi tununa sayate jontola satole wari batigi